Kurantigɛ ani jitanya sababu la mobtikaw tɛ ka u yɛrɛ ye biennale kɔnɔna la min bɛ ka organiser u yɛrɛ fɛ yen nɔ. Bamako ɲama ani nɔgɔ o kɛlen don ka an ka faba labɔ kosɛbɛ. Maa 3 sara ka maa 4 bana fɛn min ye Dukara village ye n'o bɛ Bangasi cercle kɔnɔna la. I b'a ye k'a fɔ ko depuis juillet kalo tile 6 fɛn min ye biennale ye o daminɛra mobtikaw fɛ yen nɔ. Nka fɛn min ye depuis février kalo tɛmɛnen na fɛn min ye kurantigɛ ye ani jikotanya o ganenba don mobtikaw fɛ yen nɔ. O hukumu kɔnɔna la maa caman ye k'a fɔ ko nin biennale a kɛyɔrɔ tun tɛ Mopti ye parce que gɛlɛya yɛrɛ bɛ mobtikaw kan min tɛ ɲɛnajɛ nin waati in na. Gɛlɛya min ni o bɛ tali kɛ kuranko ani jiko kan. Parce que n'aw hakili b'a la i b'a ye k'a fɔ ko mobtikaw ye bɔli caman kɛ fɛn min ye k'u ka dusumankasa jira k'a fɔ ko kuran t'u fɛ yen nɔ ji t'u fɛ yen nɔ. Waati dɔw tun kɛra transition ɲɛmaaw olu tun ye wulikajɔ sabati ka fɛn min ye groupe électrogène ye ka olu lase yen nɔ walasa dɔ bɛ se ka bɔ gɛlɛya la. I b'a ye k'a fɔ ko bɛɛ n'a ta halisa mobtikaw fɛ yen nɔ kurantigɛ ani jiko gɛlɛya o b'olu fɛ yen kosɛbɛ. Donc olu y'a ye k'a fɔ ko biennale min ni a bɛ ka kɛ olu tɛ se ka u yɛrɛ ye a kɔnɔna la parce que fɛn min ye biennale a bɛ kɛ waati min na o b'a sɔrɔ mobtikaw u ɲɛ gannen don kosɛbɛ fɛn min ye ji ɲini ye fɛn min ye kuranko gɛlɛya ye i b'a ye k'a fɔ ko o degun o b'u kan kosɛbɛ. Donc o de y'a to u tɛ ka se ka u yɛrɛ ye fɛn min ye biennale hukumu kɔnɔna ye. Bamako ni o ye an ka faba ye i b'a ye k'a fɔ ko fɛn min ye ɲama ani nɔgɔ o kɛlen don ka Bamako faba labɔ kosɛbɛ. Maa caman b'u yɛrɛ ɲininka ko yalima contrat min n'a tun bɛ jamana ani ozone ni ɲɔgɔn cɛ ni o ye ɲamacɛ cakɛda ye ko o contrat in le fait que o résilier la ni o contrat ni o baara jɔra ka ɲamacɛ k'a dan voirie mɔgɔw n'o ye mairie ka cakɛda dɔ ye k'a to olu bolo ko yala o de bɛ ka na ni gɛlɛya bɛɛ ye wa. I b'a ye k'a fɔ ko munumunu salo ni bɛ ka kɛ an ka faba kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ ko ɲama o de tonnen don fan bɛɛ fɛ jinɔgɔ o de bɛ ka woyo fan bɛɛ fɛ. I b'a ye k'a fɔ ko hali an ka jamana yɔrɔ dɔw bɛ yen nɔ n'o o ye an ka yɔrɔbaw i n'a fɔ an ka monuments ni hali dunanw nana an fɛ u bɛ se ka taa yala yɔrɔ minnu na i t'a sɔrɔ k'a fɔ ko ɲama bɔnnen don o yɔrɔw bɛɛ la maaw tɛ ka wolomali kɛ a la tuguni ɲama bɛ ka bɔn Bamako fan bɛɛ Bamako bɛ ka nɔgɔ ka taa a fɛ. Donc i b'a ye k'a fɔ ko Bamakokaw kamana gannen don a ko la kosɛbɛ. Maaw bɛ ka u yɛrɛ ɲininka ni ɲama ko min n'a kɛlen don gɛlɛya kosɛbɛ Bamako population da la a bɛna ban waati jumɛn na. Kibaruya laban min bɛ an bolo o de ye i b'a ye k'a fɔ ko fɛn min ye Dugara ye ni ale bɛ Subula commune na Bangasi cercle la fɛn min ye arabadon ye juillet kalo tile 5 i b'a ye k'a fɔ ko banbagaci wale kɛbagaw marifatigi dɔw olu kɛra sababu ye ka maa 3 bɔnɛ a nin na ka maa 4 ka o bana. Duguladenw ka kɔrɔfɔ la i b'a ye k'a fɔ ko nin waleya cɛjugu in nin kɛra fɛn min ye nɛgɛ kanɲɛ 18 nin kɛra o waati la. An bɛ don min na i ko bi a duguladenw ka kɔrɔfɔ kelen in na i b'a ye k'a fɔ k'u jɔrɔlen don kosɛbɛ ni banbagaciya wale min ni a bɛ ka fanga sɔrɔ u fɛ yen nɔ nin waati na n'o ye samiya donda ye. Aw garisɛgɛ kɛra nin kibaruya 3 de ye bi ka o lase aw ma. Hali ni ce a ka kuma